maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye araba ye janvier kalo tile 29 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen ye. Bakuruba kunnafoniw na kunnafoni kolon min bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni an ka waribu minisiri bɔra ka lajɛyali kɛ o la, an da bɛna don o la fo ka taga se an ka sigida fɔlɔ mairie an ka bureau de vérificateur taara sɛgɛsɛgɛli min boloda olu ka baarakɛlaw na, an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Kunnafoni min carilen bɛ nin wagati laban in na an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ka ɲɛsin AES wari ma, ko AES tɔgɔla wari ko o bɛna na bɔ, ko sɛbɛnfura baaraw bɛ sen na. Min y'an ka waribu minisiri ye, ale bɔra ka laseli kɛ tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 k'a jira ko kuma in tɛ tiɲɛ ye. A ye a jira ko nin ye kunnafoni kolon de ye, wa fana ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko ni hakilina o hakilina walima sariya o sariya kan ka ta AES kɔnɔna la, ko AES ɲɛmaaw bɛ ɲɔgɔn ye ka hakilina falenfalenw de kɛ ka sɔrɔ la ka a kunnafoni cari jamana ka bɔlɔlɔsiraw fɛ. O hukumu kɔnɔna la k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an janto an yɛrɛ la. Kunnafoni kolon minnu ni an b'o ye an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko an k'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn kunnafoni ninnu bɔra yɔrɔ min na yanni an k'a cari an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Sabula ko kunnafoni kolon dili ɲɔ ɲalen don an bɛ wagati min na ko bibi in na an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la. Ko kunnafoni o kunnafoni ni o bɛ bɔ AES yɔrɔ la ko o bɛna na cari bɔlɔlɔsiraw kan min yɛrɛ ye jamana ta de. Bureau de vérificateur wulila ka taama kɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli boloda sigida fɔlɔ mairie ka san 2022 ka taa bila a ka san 2025 baara bolodalenw na. A ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a jirala ko min ye sefa wari $330,000 o de tununa u ka baara kan ka sababuya kɛ baara minnu bɛ kɛ mairie kɔnɔna la ni o dɔ ye furusiri wariw fo ka taga se sɛbɛnfura minnu bɛ dilan mairie kɔnɔna la ni o bɛ di mairie baarakɛlaw ma, a kan ka don da minnu fɛ ko min ye sigida fɔlɔ mairie ye ko olu ka wari ma taa a sira fɛ, ko wari dɔw bɛ yen nɔ o ɲɛsinnen bɛ u ka kalansow dilannen ko ma, ko baara fosi ma kɛ. An bɛ wagati min na ko bibi in na ko u ka kalanso tiɲɛnen don kosɛbɛ hali k'a sɔrɔ nafolo dilen don sigida fɔlɔ mairie ma yaasa u bɛ se cogoya min na ka a ladilan, nka ko o nafolo minnu bɛ di sɛgɛsɛgɛliw ye a jira ko u kɛlen bɛ k'a kɛ nenburuba ye k'a bɛn u yɛrɛ dama k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna la min y'an ka bureau de vérificateur ye a ye sɛbɛnfura kɛ k'a ci Cour suprême ka section de compte ani an ka procureur de la république ma yaasa ɲangini min kan ka ta ka ɲɛsin sigida fɔlɔ mairie ma u bɛ se ka ta ka da u kan cogoya min na. An ka finitigilaka minnu bɛ Sabalibugukaw fɛ yen olu ye wulikajɔ bila sen kan janvier kalo tile 21 san 2026 ka tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 2 la minnu ka baara tun bɛnnen bɛ bingani wale ma ka ɲɛsin jamanadenw ma. A jirala ko ni maa 2 ninnu nɔ bɛ bingani wale la min kɛra décembre kalo la ban kɔnɔna na ka ɲɛsin mototaxitigi ma, sabula u ye ni mototaxitigi ka bolofɛn daraki ka bɔ a bolo.
u ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ maa fɔlɔ la Sabalibugukaw fɛ yen nɔ ni o tɔgɔ n'a jamu daminɛ Kase ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Zon Namarani ale si bɛ san 18 na. Tɛgɛ kɛlen kɔfɛ a la a y'a jira ko bingani wale min kɛra Bangɔnikaw fɛ yen nɔ Desanburu kalo la ko ale nɔ bɛ a la ani o kɔfɛ ani maa min jɛra ka o baara kɛ a ye o fɛnɛ yɔrɔ fɔ ni o tɔgɔ ni a jamu daminɛ BT ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Banege ale si bɛ san 22 la. Tɛgɛ kɛlen kɔfɛ ale la min ye an ka ni finitigilaka ninnu ye u ye tɛgɛ kɛ Sigana moto 2 fɛnɛ na a ka bolo kan. An bɛ wagati min na ko bibi in na mandat de dépôt dara u kan ka taga ni u ye an ka kaso bonba la wa min ye commissaire Barika Kamara ye a y'a ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲɛdɔn in na wa a y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni maa wɛrɛw nɔ bɛ nin ko in na ka se ka tɛgɛ kɛ olu la nka a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'an ka u dɛmɛ yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na. Tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 an ka CNT ɲɛma honorable Maliki Jaw ye Sudan ani Inde lasigiden bisimila Bamakɔ kɔnɔna la ani Sudan lasigiden ka ɲɔgɔnye la ni o ye Khalil Abdul Kadir Shukri ye u ka kuma bolila fɛn min kan o de ye waleya jugu min bɛ ka kɛ Sudan kɔnɔna la lakanabaliya ta fanfɛla la Bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ. O y'i da de o la ka ɲɛfɔli kɛ o la min y'an ka CNT ɲɛmaa ye ale y'a jira ko Mali ka dɛmɛ bɛ Sudan ye lakana sabatili la u ka jamana kɔnɔna la wa fana a y'a jira ko u ye waleya min kɛ ni o ye ka ka taa ni sɛbɛnfura ye Conseil de sécurité de l'ONU maaw ɲɛkɔrɔ ni o bɛ kuma bɛn ani kelenya kan ko o diyara olu ye kosɛbɛ o kɔfɛ ani Inde lasigiden fana ye ɲɔgɔn ye ni o ye Docteur Nanda Kumar hali o fana ye ɲɔgɔn ye ani o ka kuma bolila fɛn min kan o ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani donna nataw fɛnɛ na u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan ka baara kɛ sira minnu fɛ u ye u da don olu la ka ɲɛfɔli kɛ olu la. Office central des stupéfiants min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la o cɛdenw ye wulikajɔ bila sen kan janvier kalo tile 23 ka taa bila tile 25 la san 2026 rive gauche la fo ka taga se rive droite la. Janvier kalo tile 23 u ye wulikajɔ bila sen kan Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ sigida 4nan na u ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ maa kelen na min ye ni ɲɛnaminimafɛn n'a bɛ wele nanzarakan na ko kush o kilo 50 sɔrɔla a ka bolo kan o kɔ u taara ka taga sɛgɛsɛgɛli boloda a dagayɔrɔ la u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ ni ɲɛnaminimafɛn kelen kilo 1 n'a kunkanfɛn ani min ye balansi fana u bɛ a peser min na o fana sɔrɔla a ka bolo kan o dugusɛjɛ min ye sibiri ye janvier kalo tile 24 san 2026 u ye wulikajɔ bila sen kan Badalabugukaw fɛ sigida 5nan na u ka maki min bɛ yen n'o bɛ wele ko nomade u ye tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu tun bɛ shisha min na yen nɔ wa u y'a ɲini ko u bɛ nin maa ninnu bali u ka baara la ni cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ shisha min na 31 de la. O fana dugusɛjɛ kari janvier kalo tile 25 san 2026 Maɲanbugukaw fɛ yen nɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ maa dɔ la min kun kelen bɛ ka Kish bul 19 dogo taama sagi dɔ kɔnɔna la k'a siri a ka bolimafɛn kɔfɛ office central des stupéfiants cɛdenw ko k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni ɲɔgɔnna bɛ se ka caya jamana in kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka kisi cogoya min na. Lakana sabatili hukumu kɔnɔna la état-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan araba janvier kalo tile 28 san 2026 Kulukoro nord est yan fan fɛ ka Bamaci wale tigilamɔgɔw ka moto caman ka olu tiɲɛ o yɔrɔ la an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw de ye nin waleya in kɛ ani fana min ye Jafarabekaw fɛ yen nɔ min ye Bamaci wale tigilamɔgɔw ka moto caman ni u kun kelen bɛ ka olu dogo an ka finitigilakaw sera ka dankari kɛ olu bɛɛ lajɛlen na état-major général des armées y'a jira ko an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ Bamaci wale tigilamɔgɔw an'u ka baarakɛminɛn caman de la wa a y'a jira fana ko anw jamanadenw ka hakilila tigɛ u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan lakana in bɛ se ka sabati jamana in yɔrɔ caman na cogoya min na. Arabado janvier kalo tile 28 san 2026
min ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba ye o ye makila 25 sɔrɔ ka bɔ maa dɔ yɔrɔ yaasa min ye banabagatɔ somɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na n'u taara u ka bana furakɛla Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la. Min ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba ɲɛmaaw ye u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase nin maa kofɔlen ma ale min ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka na nin waleya kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso la. Masinakaw fɛ yen nɔ kari janvier kalo tile 25 san 2026 min ye u ka monument de l'indépendance lakurakurayali baaraw olu daminɛna u ye a jira k'u ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka fasoden ɲumanya hakilina ka o don u ka sifinnakaw ani u ka musow la wa a jirala ko journée de salubrité bɛna boloda ɲinan san in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka musolakaw fɛ yaasa cogoya min na saniya wale bɛ se ka matarafa a yɔrɔ la. ONG Tirak Sahel maaw de ye nin hakilina sɔrɔ Fonds d'appui au moteur du changement maaw olu ye u dɛmɛ yaasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogoya min na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Senegal kɔnɔna la min ye Senegal bolimafɛnko minisiri ale ye sɛbɛnfura kɛ ka lase a baarakɛɲɔgɔn ni o ye Mali bolimafɛnko minisiri ma ka jira ko min ye port autonome de Dakar ɲɛmaayaso k'a b'a ɲini Mali fɛ ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan u ka jagokɛlaw ka conteneur min bɛ u ka port la ka se k'a lase ban Maliba kɔnɔna la sabula ko kabini san 2025 nin conteneur ninnu bɛ yen nɔ wa a kelen bɛ ka kɔlɔlɔba de lase u ka baara la min kɛra nin ko in sababuya ye ko sabula kabini mɛ kalo tile 15 san 2025 ko sariya dɔ kun taara ka ɲɛsin an ka kamiyɔnbaw ma minnu n'olu bɛ taa ni conteneur ninnu ta ka don ni a y'an ka jamana kɔnɔna la ni o ye ko u janya kana na tɛmɛ mètre 17 kan a jirala ko an ka kamiyɔn caman de bɛ yen nɔ olu janya bɛ a norme dépasser wa min ye Senegali yɛrɛ fɛnɛ kamiyɔn caman de fɛnɛ bɛ yen nɔ olu b'a norme dépasser sabula min ye o kamiyɔn ninnu ye u caman janya bɛ taa 23 la min kɔni kun ka nɔgɔ o de ye ka dɔ tigɛ ka bɔ u ka kamiyɔn janya la walima kamiyɔn minnu bɛ yen ni olu bɛ siman ninnu ta ka na ka se ka olu ta ka na n'u ka conteneur ye a jirala ko o fɛnɛ kɔlɔlɔ o ka bon kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la min ye an ka bolimafɛnko minisiri Madame Dambele Madina Sissoco kumakan dira a ma ko ani Senegal ministre des pêches et de l'économie maritime Fatou Diouf bɛna na ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 min y'an ka conseil malien des chargeurs olu ye sɛbɛnfura bɔ ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ko a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka taa i ka minɛn ta yanni février kalo tile 20 san 2026 cɛ sabula u bɛnna fɔ la wa a jirala fana ko nafolo min ni u kun kan k'o sara ka ɲɛsin u ka donniw ma ni o ye magasinw ta ani o ɲɔgɔnna caman ko o binna ka bɔ u kan a jirala ko nin don min dilen filɛ ni o ye février kalo tile 20 san 2026 ko ni i ma taa i ka minɛn ta o délai kɔnɔna la ko fura fosi tɛ a la tuguni. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na janvier kalo tile 29 san 2026 kunnafoni sɔrɔla ka bɔ Niger dugu kɔnɔna la ko kunu nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ko marifa cikan ani mugujugu cikan tun bɛ u ka aéroport international Jori Hamani na ni o bɛ u ka capitale la Ɲamekaw fɛ yen nɔ minnu ka surun nin yɔrɔ in na olu ye a jira ko marifa cikan kun gannen bɛ sufɛla fɛ nka sɔgɔmada in na ko basigi kɔni sabatilen bɛ a yɔrɔ la an bɛ wagati min na i ko bibi in na min ye Niger jamana ɲɛmaaw ani u ka pankuru-jigiso ɲɛmaayaso olu kɔni ma bɔ ka kunnafoni di a kan nka min ye u ka maa dɔw ye olu bɔra ka ja dɔw bila an ka bɔlɔlɔsira sanfɛ ni o ye X ye a jirala ko o ja ninnu b'a jira ko Bamanciwale tigilamɔgɔw de tun b'a fɛ ka taa bin nin pankuru-jigi kɛnɛ kan nka finitigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyara n'o ta ye ka dankari kɛ u ka nin waleya jugu in na wa a jirala fana k'u ka nin aéroport in ka surun kosɛbɛ u ka jamanakuntigi dagayɔrɔ la wa a jirala ko min ye armée de l'air
ko anu ka base de drone min bilalen bɛ sen bɛn bilala sen kan ni wagati laban in kɔnɔna la ko o bɛ nin report in kɔnɔna la wa fana ko min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye u ye hakilina sɔrɔ ka quartier général dɔ bila sen ka Banbaci wale tigilamɔgɔ kɛlɛli kama quartier général min kɔnɔna la min ye Niger finitigilakaw Burkina ani Mali olu finitigilakaw bɛ a kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko bibi in na u kɔni ka ɲɛmaaw ma bɔ ka kunnafoni di a kan nka ka kɛ ni ja ninnu ye a jirala ko Banbaci wale tigilamɔgɔw ka waleya de nɔ don. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an bɛ Sobarakama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen ɲuman di aw ma cogoya min na ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.